An jabarani lajɛbagaw ale ni Ondo TV kanubagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw ni ɲankuma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye aw ka émission mandi kɛnɛ sigilen n'o ye Mifa chez une star Mifa chez une star ye jɛmukan ye an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔgɔ tigilamɔgɔw ma minnu barala art kɔnɔna na jɔn de bɛ émission in ɲɛnamaya o ye aw denmuso an'aw balimamuso Labati Dunuya bi an wulila ka se min ma ale ye fitinɛ yelen kurakuranin don a wuli tanganin don a ko maakɔrɔ y'u sen da yɔrɔ min na an ka artisibaw y'u sen da yɔrɔ min na k'a fana b'a sen da u sen da nɔ la a yɛrɛ a kan tɛ fila fɔ musolaka don Aminata Tarawele an bɛna s'a yɛrɛ ma sisan Aminata i ni ɲankuma se nani ka kuma fɔlɔ n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni ce i sigiyɔrɔ la ɛriw tɛ kelen ye ko bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma ne ye Aminata Tarawele ne ye dɔnkilidala denmisɛnnin ye ne ye Institut National des Arts la d'accord Aminata Tarawele bi i ni Ondo TV ani Mifa Production an bɛna jɛ ka masala kunkurunin kɛ yala o tɛ kɛ baasi ye o tɛ kɛ baasi ye d'accord Aminata i bɛ se k'a fɔ anw ɲɛna e yɛrɛ ye jɔn ye i bɔra dugu jumɛn na i sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ don min na i ko bi o ɲininkali diyara ye ne ye Aminata Tarawele n bɔra Segu précisément sigilen bɛ Yirimajɔ n fa tɔgɔ Seyidu Tarawele n ba tɔgɔ Kadijatu Kuyate d'accord Aminata o faamuyara yala Aminata an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ i ye dɔnkilidala denmisɛnnin ye i donna a kɔnɔ sisan mais e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ anw ɲɛna e ye dɔnkili i y'a kanu sɔrɔ cogo di ka se ka don a la ne bɛ dɔnkili da a mɛnna kabini 4 ans mɔgɔw bɛ n lajɔ hali sani ma don école la mɔgɔw bɛ n lajɔ awɔ fitinin hali sani ma don école la mɔgɔw bɛ n lajɔ k'a fɔ karisa dɔnkili da ye wagati y'a sɔrɔ n'a Hawa Dunbiya ni Dusuka Malayila o bɔkumaninw don m'o da mɔgɔw bɛ n filmer u bɛ wari di yan ka encourager o wagatinin ninnu na donc depuis i bɛ san 4 na dɔnkilida ka di ye e tun bɛ to k'a da carré kɔnɔna na nka bi i y'a kanu sɔrɔ a donna i yɛrɛ dusukun na i donna musique kɔnɔna na nka i y'a ɲini yɔrɔ jumɛn fɛ ka se ka don a la yɛrɛ a ɲinini ma nɔgɔya dɔɔnin dɛ mais Ala ni n yɛrɛ ka force n bɛ don a la tuma min na a kun man di papa ye mais mama a kun ka di o ye dɔɔnin parce que o siya don mais o yɛrɛ t'a kɛ donc ne musique kanu a ko ni yɛrɛ b'a la Ala k'a latigɛ mais papa kɔni tun bɛ fɛ n ka kalan de kɛ donc ni n tora a la dɔɔnin dɔɔnin n ye muɲu ka concours caman kɛ donc n sera 9e ma n ye 9e kɛ ka DEF sɔrɔ ka taa n présenter INA la n'o ye Institut National des Arts ye k'o concours sɔrɔ an bɛ don min na alhamdulilayi ni INA la donc depuis n yɛrɛ taara INA la papa fana ye courage sɔrɔ ale fana bɛ mama dɛmɛ u bɛ encourager ne ka baara kɛ n yɛrɛ sisan o ɲɛna donc halisa Ala ka courage baden don i la ka taa fɛ mais Aminata e yɛrɛ bɛ genre jumɛn kɛ musique la ne bɛ musique mondaine de kɛ mondaine d'accord o faamuyara i kɛlen don ka son joli bila ani clip b'i bolo wa an bɛ don min na i n'a fɔ bi clip tɛ n bolo fɔlɔ mais an b'a baara la son 3 bɛ n bolo ka fara featuring kan artiste dama damani d'accord i n'a fɔ artiste jumɛn ni jumɛn Ajiwan b'o la Pito b'o la Wachandon da sera min ma dama se min ma donc i n'olu ye featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ musique la mais i yɛrɛ ye morceau min bɔ i tɔgɔ la o ye 3 ye i ka o morceau kelen bɛ yen nɔ ko Kokoriko a ka di an ye komi an ko ko Aminata tanta wuli don wa a bɛ fɛ k'i sen da artisibaw sen da nɔ la donc an b'o lamɛn i bɛ dɔɔnin da ɲɔgɔn kan Kokoriko musow ni cɛw yo haye wili dunun kasira
kokoriko musow ni cɛw yo haye wili dunu kasira n'aw ye ɲɛ wolonfila jɛ aw kana ɲɛtan jɛ n'aw ye ɲɛtan jɛ aw kana muka min kelen jɛ kokoriko he kokoriko kalanso ɲɛnɛma do kokoriko he kokoriko kunnafoni kɛnɛ tɛ wa. Wow. D'accord, Aminata nin diyara kosɛbɛ. Kan ka di yɛrɛ de. Wala ni ne ye cɛ sɔrɔ i bɛ taa furu kɛ, i bɛ taa kɔɲɔ kɛ. Yɔrɔ Ala ka nɔgɔya. Kan ka di yɛrɛ de. D'accord, mais Aminata ni dɔnkili hakilina nana cogo di e la ka se ka nin da? Bon nin yɔrɔ la an bɛ mamuso fo parce que adamaden i ma dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la don o don Ala bɛ sababu ɲuman dɔ ci i ma min b'i dɛmɛ. Siga t'o la. Ka ɲɛ k'a kanu k'an dɔnkilidacogo kanu k'a ye dɛmɛbaga tɛ n na ka don ni studio la walasa n bɛ se ka dɛmɛbaga sɔrɔ cogoya min na an ka dɔnkili da ORTM émission dɔ kan. Dɔnkili nana ten a yɛrɛ taara ni y'a fɛ yen a y'a sɛbɛn ka idéw fara n ta kan an y'a sɛbɛn an taara studio la a y'i jɔ n'a studio financement bɛɛ ye ka fɛngɛ kɛ ka tila tuguni ka participer émission yɛrɛ la ORTM na o idée bɔra o la. O ɲana kosɛbɛ. Yala Aminata i bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara musique kan? Bon n bɛ se ka fɔ an bɛ wagati min na an bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara musique kan parce que n bɛ musique la fɛn fɛn kɔni tɔgɔ ko art n bɛ n débrouiller a bɛɛ la dɔɔni. I n'a fɔ jumɛn ni jumɛn? I n'a fɔ théâtre b'o la animation b'o la ayiwa ka fara dɔnkilida in yɛrɛ fɛnɛ kan. Komi théâtre ka di ne ye i bɛna ne ta an bɛ problème t'a la. D'accord, Aminata faamuyali sɔrɔl'o la kosɛbɛ. Aminata n'i ye baara o baara i bɛ taa sɔrɔ a ma nɔgɔn. O ye tiɲɛ. A mana diya i ye cogo o cogo a tɛ nɔgɔya daminɛ na. O ye tiɲɛ. Nka Aminata bɛ se k'a fɔ anw ɲɛna i ka baara daminɛ ka se bi ma i ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔna na ka se k'i da don o la dɔɔni. Ne ye gɛlɛya min sɔrɔ ne y'o sɔrɔ famille kunda n y'o sɔrɔ baarakɛɲɔgɔn kunda. N'i y'o art ma nɔgɔn. Tiɲɛ don. Mɔgɔ caman b'i utiliser art kɔnɔna la. Caman b'i n t'a dɔn n bɛna fɔ cogoya min na aw bɛ jɛ daminɛ o bɛ tila ka bɔ i jigi kɔrɔ o caman bɛ art kɔnɔna la quoi. N y'o gɛlɛyaw sɔrɔ awɔ n y'o gɛlɛyaw caman sɔrɔ ka fara famille yɛrɛ ta sira fɛ. Hali sini famille dɔw b'a fɛ famille dɔw t'a fɛ mais n kɔni n bɛ ka a viser parce que n ka n passion de don quoi n b'a kɛ fɛnɛ n dara a kama de donc ni mɔgɔ dara min kama i b'o kɛ. Ayiwa Ala ka ɲɛ i bolo ka taa fɛ. D'accord ko n'i ye gɛlɛya ta cogo o cogo i bɛ na ni nɔgɔya kuma fana y'a kɔnɔ donc i ye nɔgɔya min sɔrɔ baara in daminɛ ni sisan cɛ ka dɔɔni fɔ an ye fana kan. Nɔgɔya ye min ye dɔrɔn wagati o wagati ni dɔ bɛ n bila o bɛ taa sɔrɔ dɔ préparelen don k'an kɔnɔ. Wa o ka ɲi yɛrɛ de kosɛbɛ. Ala y'o kɛ n ye ni groupe min jɛra n'u tacogo man diya walima n'u ye n bila ni n tora n kelen na wagati o wagati n bɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ n dɛmɛ. Banna halisa Ala ka mɔgɔ ɲumanw ci ma. Nifa production kanubaw ale ni Olu TV kanubaw n'o de fɔ n ko duman tɛna kɛ an si legela ye bi aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka Aminata n'a voix dumanba ye k'a mɛn donc fɛn o fɛn bɛ Aminata ko la bi an bɛɛ bɛ somɔgɔ sama sɔrɔ la an bɛɛ bɛ na dɔɔni dɔɔni sɔrɔ la an ka taa dɔrɔn duman de ka di ne o. Aminata an bɛ taa ɲɛfɛ halisa yala baara kɔnɔna na komi i bɔra ka fɛn caman fɔ sisan nɔ mais i ni minnu bɛ baara la baara art kɔnɔna na artiste ni artiste ɲɔgɔn cɛ yala kɛlɛ t'i n'olu ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ. Kɛlɛ tɛ ni mɔgɔ cɛ ni bɛɛ ka di. Awɔ ni bɛɛ ka di. O ka ɲi kosɛbɛ. I ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko kanu o dɔɔni d'an n'an kanubagaw ye ko kanu bɛ ko o ko la ko duman ye. I kana sɔn k'i bɛ nin da ne la dennin ye kanu fɛn ye i kana sɔn k'i bɛ nin fɔ ne ma a cɛnin ye kanuba ye sandalen kanu ne man di ɲɛnamɔ dogodani kanu ne man di ɲɛnamɔ sandalen kanu ne man di ɲɛnamɔ
Dugudani kanu ne mandiyanamo nei kanu warikote nei kanu sanukote nei kanu fini nyuma kote nei kanu lanaya itara ni masigiso ni ala kanu menela nitara ni masigiso ni ala kanu menela nela ni nyanye nema ni nyawanye kamele dumba nema ni nyawanye ala nema ni nyawanye kamele dumba. Wow, le fo jarabi do ne dusukuna ne jarabi ya dam ne bali ka ni dusukuna non ke dro ni binyina ay jere sigla no jarabi d'accord Aminata ni dongli hadin nana to wodi agil nan na ga to classe ro kono re école bi gele wala Aminata ay atange école dar la inspiration re kan akiri kara dono la me solfège là parce que solfège bi keni piano en awere voix donc en la leçon ni fin bella me sigla ma ko la guitare là et piano là insigile nyin kumbiri mbega dagoro ka dagoro ngon songa nyare donc nyanga téléphone ta kabla registre la me chere ta kala bo foi classe wona don to be mangala kumanda ne sigile no ne bega ngantani ne bega barake on son borate inta studio la insigile me fa mega da kulenga la studio ti go kwa be sigga son kele flete d'accord familiali soro lola ay ka me she aba fo classe ko no hakli kun kadi ni fende la wawa école la donc là on a hagli kadi donc mais kalan kon nana ibe ko continuer walma mega kalan continuer d'accord ala ka benyamul amina rabbi inshallah d'accord am tanye fe Aminata muni kadi Aminata nyana ma yaare la ni kadi nyana ma yakon nala ame dom na gobi o ka musique na bara fane baga hera sora kono inshallah wala ko shidi amina rabbi ni shidi soro la doro ko bela jele ko weche shi jani kene yade ka gele ani ka mo ni ma ko shima amina rabbi na la sona me mu mandi Aminata mi man no la go jelle na fo la go shili man nere ki la go ni mo goy barala ni masika nyaati gibulu ikana la goshi ame domne go bi la go shelle chalo no la go shelle gele nga bara chama fena gele abibina d'accord et to refe bara konnala ni bara manyaka aka fo no ya kono abe fam ya tugu voilà e ka se ka abara abenya tugamna menene la goshi o mandi ala kane ino mo gobe amina sablo lu bi bara ni go mala wallahi d'accord o fam ya ko sebe Aminata mais ika dongli were be ni no nga o titiri ni do titiri be kele ko kokoriko abe kele ne kokoriko donc ni kele ne do me dal me français ba manali français ni ba mananga ko mu munu ye bamanan kan fala an yo lame e bina français mada olu fane français bo lame d'accord Cocorico, mesdames et messieurs, réveillez-vous, les coqs à chanter. Il est 7 heures sur l'ORTM2. Détendez-vous pour bien déjeuner. Préparez-vous pour bien manger. Détendez-vous avec Cocorico. Quand vous ratez 7 heures net, ne ratez pas 10 heures exactes. Quand vous ratez 7 heures net, ne ratez pas 10 heures exactes. Ne ratez pas Cocorico, ne loupez pas Cocorico. Aminata ni amunuma tal la hollanna ama nogolo janu ayo ni fa production kanbaw ale ni Odu TV kanbaw amba fo alisa kuni oka émission mandide no yemi fashe instari ame wuli kasi anga sikuni dongo tigila magolima munu barala anga jamana kono arkon nana bita turbe jona odi Aminata nga Aminata fitne yele ni wuli tanganindo
a ko a b'a fɛ k'a sen da maakɔrɔw sen da nɔ la aw yɛrɛ bɔra sisan ka faamuyali caman sɔrɔ Aminata ka ko la nka halisa an bɛ taa ɲɛfɛ Aminata ma bila a yɛrɛ la fɔlɔ barisa fa ka n'a ye an bɛna a bɛ fɔ cogo di ka gitari mana k'a kɔrɔ a bɛ kɛ jumɛn ye fa ka bila a yɛrɛ la de n bɛna Aminata bila a yɛrɛ de la sisan d'accord faamuyali sɔrɔla nin bɛɛ la Aminata yala i ka son ninnu a bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na ni mɔgɔ min b'a fɛ k'a télécharger walima k'a lamɛn to k'a ta k'a lamɛn quoi an bɛ son ninnu an b'a fɔ mɔgɔw ye ko surprise bɛ k'u la awɔ ne ye bouche bée de dɛ ne ka kow bɛ ye de a tɛ fɔ a tɛ fɔ a bɛ ye de a bɛ ye de a tɛ fɔ mais son ninnu bɛ sɔrɔ YouTube kan o mais son ninnu dɛ son ninnu ka di cogoya min na son ninnu n'u clip de bɛna bila mɔgɔw ka taa lajɛ donc son ninnu ma bila fɔlɔ son ninnu ma bila YouTube sanfɛ fɔlɔ mais son ninnu bɛ baara de la a ka bila d'accord projet minnu b'i bolo o ye projet min bɛ n bolo o ye pour le moment d'accord Aminata sisan i n'i ka gitari fɔla kɛnɛ b'aw bolo ok Bitondana belebeleba ukadine sanuni wari Haytondana belebeleba ukadine sanuni wari Iyo fala fantana fala ukadine sanuni wari Fala minha bonya kafa o te fala jugu ye Ai tonda mana bele bele ba o kadine sanuni wari Juru me fala Are fala de sere segu simoro ni balasando ni juru me faluye Makame tondara na bele bele ba o kadibe sanuni wari Ya nitibi mogalo anibara Solika wili ngana fama nikere karaba honibara Haurebe Bani sani lubo dibila kambila yelena hanibara Kamera manelu onibara solika wilila hani matiri su onibara solika wilila directeur lu onibara solika wilila nelo tawda la bele ba o kadive sanuni wari Dumbu ya muso kadama la bele ba o kadi hae sanuni wari Haye me tonda la bele ba o kadi me sanuni wari Wow so ne jima boa na ajatela Aminata kuma tɛ kɛ ok merci an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka maaw kunsi ma minnu bɛ se ka i dɛmɛ i ka baara in kɔnɔna na parce que ɲɛnamaya in yɛrɛ b'o dɔrɔn de bolo ni Ala y'i sɔn mɔgɔ la mɔgɔ min b'i dɛmɛ kɔnɔna jɛlenya kɔnɔna na k'i dɛmɛ
i ka baara bɛ ɲɛ i bolo cogo min na ka sɔrɔ i ma taa siraw caman wɛrɛw fɛ o de ka gɛlɛn ala k'a ɲɛdɔn d'i ma ala k'i ni kan kɔrɔ ɲɔgɔn bolo k'i ni maa ɲumanw bɛɛ sira la ayi dɔnkili a kuma tɛ kɛ a diyara kojugu wallahi fala abi Mifa production jɛbɛrɛni lajɛbagaw ale ni Ondo TV kanubagaw n y'o de fɔ halisa mun ni aw ka émission mandi de Mifa chez Instar Mifa chez Instar ye jɛmukan ye an bɛ wuli ka se an ka artistes ma minnu baara la an ka art kɔnɔna na kosɛbɛ musique la nka bi fitinɛ yɛlɛ min b'an bolo bɛɛ fɛn fɛn bɛ lamɛnni na a bɛɛ bɔra sisan nɔ ka voix lamɛn wa ne ni dɛmɛna nin bɛ kɛ don dɔ maaba fana ye inshallah ala k'a ni mɔgɔ ɲumanw bɛɛ sira la d'accord Aminata i bɛ se ka mun de sɔrɔ ladilikan na denmisɛnninya tɛ maa tiɲɛ maakɔrɔbaya yɛrɛ fana tɛ dalilu ye hakili ɲuman ka k'i la dɔrɔn ladilikan jumɛn b'e bolo k'a di bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn den bɛɛ ma i bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ k'a fɔ o ni fana minnu bɛ ka wuli musique kɔnɔna na i n'a fɔ e ni ɲɔgɔn parce que caman bɛ yen nɔ n'u donna art kɔnɔna na u ni fierté bɛ yɛlɛ mais i k'a bila i kunna n'i y'a mɛn artiste minnu b'a lamɛn o de don n'i y'a mɛn artiste minnu b'a lajɛ olu de don i tɛ se ka taa mɔgɔ kɔ i tɛ se ka na mɔgɔ kɔ ladilikan jumɛn b'i bolo ka di olu ma ladilikan min bɛ ne bolo dɔrɔn o ye de bɛɛ ka ko n'i yɛrɛ parce que mɔgɔninfin n'i y'a mɛn i bɛ boli boli i yɛrɛ t'a nɔfɛ ka tila ka boli wari t'a nɔfɛ ça veut dire que halisa i ma kun n'i yɛrɛ de ne bɛ min fɔ n filanw ye dɔrɔn an ka kun n'an yɛrɛ an ka baara kɛ wari ye kɔfɛ ko de wari ye kɔfɛ ko de n'i ye baara kɛ a ma se ka wari ɲini yɛrɛ wari yɛrɛ de bɛ na e ɲini parce que mɔgɔw bɛ na i ɲini karisa taa an ka nin kɛ an b'i sara kɔntara walima fɛnw donc ne kunnen don ni n yɛrɛ alhamdulilayi ala ye min kɛ n ye n bɛ ala fo la n tɛ jɔn sɔn na d'accord mais Aminata an bɛ don min na ko bi yala e bɛ se ka kɔɲɔ sigi ka wuli yan awɔ ne bɛ kɔɲɔsumu sigi ka wuli donc ni minnu b'a fɛ ka i wuli u ka kɔɲɔ walima den wuli walima fɛn wɛrɛw la u bɛ se ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ yasa ka se k'e lasɔrɔ bon u bɛ se ka tɛmɛ n yɛrɛ ka numéro fɛ i n'a fɔ mɔgɔ caman kɔni bɛ n bolo mais n'u ye n wele n yɛrɛ ka numéro la mɔgɔ bɛ n bolo alhamdulilayi minnu b'a coordonné o ye numéro ye 78 25 53 79 d'accord Aminata émission bɛ ɲini ka se a kuncɛ yɔrɔ ma ladilikan dugawu jumɛn b'i bolo ka da nin bɛɛ lajɛlen kan ani folikan laban min b'i bolo ka di maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma folikan min bɛ ne bolo o de ye n bɛ aw yɛrɛ fo n bɛ Ondo TV mɔgɔw fo k'an dɛmɛbagaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mifa production ka Mifa production fo k'u ni baara k'an dɛmɛbagaw fo ani ka n balimakɛ fo n'o ye Barisino ye a bɔra fo Sikaso de ka na émission kama n yɛrɛ de ko ka d'a ye a banna ala ka kanu to donc d'accord ka mɔgɔ ɲɛnamaw fo ani n bɛ dugawu min kɛ halisa n bɛ dugawu k'an yɛrɛ ye ala ka art taa ɲɛ ala k'aw yɛrɛ ka baara taa ɲɛ ala ka jamana sumali Mifa production jɛbɛrɛni lajɛbagaw ale ni Ondo TV kanubaw an y'o de fɔ mun ni jɛmukan ye a bɛ kɛrɛnkɛrɛn an ka artistes kama minnu bɛ art kɔnɔna na k'an ka Mali ye seko n'a dɔnko k'a yira diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na jɛmukan yɛrɛ tɔgɔ Mifa chez Instar bi an ka fitinɛ yelen dɔ tun b'an bolo n'o ye Aminata ye aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka Aminata voix dumanba in lamɛn nka Aminata bɛ yɛlɛ cogo di o ye minnu bɛ Aminata dɛmɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni sira wɛrɛw ye a ka dɛmɛ a ka art kɔnɔna na a bɛ se ka yɛlɛ cogo min na donc an bɛ dugawu de kɛ halisa Aminata ala ka baara ye ala k'a ɲɛdɔn d'i ma ala k'i ni kan kɔrɔ ɲɔgɔn bolo an bɛ foli belebele di an ka caméramanw ma n'i y'a mɛn ko i ɲɔgɔn dɔnniba t'a la i b'a sɔrɔ ɲuman ɲuman de b'i la ɲinnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ donc foli belebele ye caméraman yɛrɛ ta ye ka Mifa production baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ale ni Ondo TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo an b'a fɔ kanubaw ɲɛna ko nin bɛ dansigi kɛ an ka bi émission na
Utume ilanga fata daliman bete sarama. Utume ilanga fata daliman bete sarama. Utume wala fafilando te daliman bete sarama. Interior Mawakana lanteri mafenke sarama. Interior Mawakana lanteri mafenke sarama. Interior Mawakana lanteri sarama. Utuwe ilaha fata daliman bete. Tori malu bandimito, sini malu bandimito, musokili wala sulla ulema, kele namula banti jelale. Jela sini sabana modo lukasia modo guteleta. Jela sini sabana modo lukasia modo guteleta jelale. Jelale, modo tivi jelale modo guteleta. Jelale, mi fa prodi jelale, ngodugu teleta jelale. Jelale, ngodugu teleta. Banine, sakamani bangona, bamera nadia. Banine, sakamani bangoma, bamera nadia. Sano memodo fela metila, wari memodo fela metila. Fini memodo fela metila, ulena sano mecheda do fela metila. Iba fite, ikanasa jaya iba fite, iba mende masa. Avec juguma tiginyana ofani sere danga batayare mogo nyuma ni mogo mana jajira ni mogo juwi bile ofe ibe mere dinyebe jugu ya mani jani ma jugu ya ilabanye kuwere ondu tivikai. Avec juguma tiginyana kofani sere danga batayare mogo nyuma ni mogo mana jadinyela ni mogo jugu ibila ofe ibe mere dinyebe jugu ya mani jani ma jugu ya ilabanye kuwere banine sakamani bangona bamera nadia. Banine banine
kankoma ni bankuma kame horonya dia Wow, ajar. baik